kuna fonisho jamana ba hamunu ba fle maliko na ani maliko ka foli belebele ba hambo ko yukuma be ani wakati be kuna foni mina bosiki ka ma kono kuma be ni a wakati sili ama fo bela jale ki bismillah kuna foni blon kan nana September kalo kletan nani samba fla hani mukan fla kuna fana damna lamba damna ni jenje kulubaka kuna fono no de uni hulu fana bolo na blasa wanda ba onka jamana ka nu ko ne ayira ka fakulu ka jate mino ko nana o mi baraw to rasena fo utokalo kle bisaba ni kelen ko nana kulu ko ni ya jate mine ka fa ko mugu jugu mina be do duguma kolo jukoro la ko o yera ko sira ma ke me fla ani bisaba nyogo nani ma keren keren la ka famba bela jale musula ka hani dem sonu yuko ayira ko beto ko oluto du danche ula ya ayira ka fasa ko ma biolo vla hani fla ko olu yere de koni sara ne mugu jugu infe akeme ani bioro ni wolon vla ko olu yere de koni banana ala ni mugu jugu nu yere koni ya sababe jatemino kona no ya ira ka foka famba bala jele musola ka ni dem sanu ko o mi yere koni be ke keren keden ala ku yere kon to dugu dan chewla alisa hameto kuna fonu kona na homi ambola donia ka foko jamana kono dendo olu koni kule ka mbonu koni aida ka foko lokol ta hale ya ton kontura pango kele ani nyawawa ngangame doni mina eko sisano ko lokol ta minon ko yere koni songo ka gelen ko sebe de masoma minu yere koni kule ka mboka aida ka fosa ko fe jamana nyama ka fe bela jelenke wala sa dobe se ka bo o ko la to ka mina kon anote kame wakati ni mina eko san ko fon ngela koni songo ngela leno sukula bi ko sebe no ye lokol ta minon alisa hameto ka kuna fonu kona la defene ye kuna fonu sebe hamina mi kono kuma da kuloka mi ambola donia ka foko mamun koni boro usigoro la keleta kun kankola nolu yara konta da fana ka keni kerenkene yala ni mamun willa ka busigoro la nolu ka soba do jolo no fana no be wele ko réfugié de déplacer no obe fana konna na kule kan bolo no ka yara ka fasa ko o manu no yara koni be deme konna na bi ko manu no yara ko ame wakati mina san ko ulala na mai fo ata se mena ka koma mena ka wolu fana kelo no ka kule kan bo ya yira ka ko uti kalo yara kon konnana ma ba bisaba na kun kan fe ko olu yara de kon clan no dugu no nyokon che kelani la kana baliya sababu ko du ke me sheki hani biduru ko olu de willo no ka bo usigi yoro wula ala ni la kana balla yara kon ya kun kan ko keren kana na la ko fanata ko yara de kon fanga ka bu ko sebe mi ni nyini be ka jamana ko nya mo fe ku ka fe bela jelen ko ku ko fle ni manu na kame yoro ni mine ko san ko ni manu yara kon mo go be demela ko sebe ko bo ku ula o mai amse kana hanga faba konna kuna funula homi ambola donia ka fo ministry mi sigilo no siraba ko ta kun kan kula na le de dambele madina sisugo ya le fene boraka barado kuru mukare anga nyokonda la jeso bambe wile ko CCB ale ye barado kuru mukare o bara woyere kon na ke kle duru konna mi nu bana ta kuma keren kana ala jamana kono na danche ko ta kun kan ko no be wile ko jo pasiak ko kon bana ta kuma keren kana la jamana danche ko kuna funola gela ko mingo ola animi be seka ke wala sa ko gela ko ban fo ta se dugu jukoro ko ta kun kan ko ma no kana bela jelen tutega baga na kera madam dambele madina sisugo ni fene ye kuna foni hamina min do kuloka no yara kon bara general agamu yoro la general agamu na lete mo ko dogole na be san worobo ale kon be kelela anga jamana korofa ya fan fa keren kan na ale na ka chedo ube ku ko da ba ma che wale mo ko la nu ka jekulu na be wele ko jim u bora ka kule kan bo kule kan menu kon ya ira ka so kame wakati ni mina ko san ko ulu yara kon desera ba ko ba ma che wale mo ku fanga yara kon be ka boya uma u ka jekulu no be wele ko EGS ko u fanga abe ka boya uluma ma mu sigle be nu yoro na keren kala no e joba kuma wi ku kon ba nyunu fe ku kon ka wuli ka bu sigoro la ku ma do duguma hono la wala sa uni me seka kesi wakati mina ko ale na ka chedon ko olu fanga kon desera ku be kana ni na lutu ko kura mi ko ale na ka chedon ko olu tna se ko ukume mi ni nyine be ke u da fe duku bala jelen fe ko bala jelen era kon ka fe be seka wuli ka ba sigoro la ku bala jelen ka wuli ka bu sigoro la wala sa be se ku nu la tanga to ko ya mina amanto kuna fonu kona na Hamidu ministry Ismail wake ka kuna fonu la nale ministry mi sigilo no ben hani sabati keren na kun kan kula jamana kona na ale takama ke ki wuli ku kunda Mauritania ko fe mi na trani jamana chama fa ma ka chi a kulile sa ha koni yukunda anga mamunu bulila ka busigoro la keleta kun kan kula nolu yele kon be Mauritania ko fe nu daga yoro no be wule ko kan de déplacer de mber ale kon yi kunda yin ka mi na yere kontra ni manu la halala e kan ni manu to gale kan ni ka to ga fo ni manu ma be femina fo ta se ay jamana nyama ka
chikan karen ne do uda minisiri haleni ni ma ko fole nunu yere ka nyema wi nyogonyo u ka nyogonyo ko na ni ma ko fole nunu mo yu ka la yini bela jele nya fo minisiri ni minisiri ko ne ayira ka fo ko la yini nunu bela jele ale ya me wa fem bela jele mna ke dona na tola wala sa ni ma nu ka la yini aka sabati ko olu hamina ko te fo ye ben hani sabati habise ka sigi jamana ko na to gamna wa fa fa be ke wala sa ka ben hani sabati sigi mali jamana ko na olu bo barawke to o kuna fon kona na meta to mokto kofi karen kana la fintigla mo kofi hamba la donia ka foko fintigla mo kanya mano de operation malikwe olu kanya mami yera kube hayra la ka fasa kale ka bara ko sera dana no de draman trawri nyama ya jala hale o takadi yoro maigama o mi yera kon karatene do to mokto kofi na kene bala jele yera kon nyana marani operation maliko mawi kuna fonu be dona ye kalan ko kuna fonu la homi na mola dona ka fa ko ministry mi siglo no kala ko ta kun kan kula na le de madam sidibe de do usmani hale fa na bora ka kena do nyana maya anga ngonda la sombe wulu ko sesebe o kena ra kuma ka ta kuma fa ka kena ne ala mamunu mado lo kholla han ka jamana ko na kena sigi kun kunuyi ministry hale ko ni ayira ka fa sa ko ko nyana ko ni ka gelan ko sebe ko fra bela jele mena ke wala sa ka muso famba ko dun ta cha ya lo kolula aklala ka ira ka fa sa fo ta se chela ko hani dem sel na mo ko fa bela jele me ke ko wala sa kalanjeli habsira di bela jele matukamna ka ali ka soro aka gelenga ko menu seko bela jele ka wala saka seka ni ko nulu la waliya wala sa jamana kono de bela jele yaro kon bisaka kalanjeli soro jamana konna o kuna fon ne be dona yin segu ko fe o mi hambala donia ka foko kunu ne ka kanye mugani fla ko bamachi wale ma saba holu yara kontara bi anga fintigla moko daga do kan no be welo ko post de jala buku bi ayira ka fokala ni anga fintigla moko ka chesuru nu ga jiza fe ku yara konisira ka ni manu nu ku yara konisira ku unomini ayira la ka fasa ko do anya kele ko banana fokata se dugula de ma kele mako o fena yara koni banana mi la somni kera ma munu la ka yira ka fokolu koni bamachi wale ma odo me wala sa ka se kana ni bingani ke kolu yara fena koni minana kam yoro ni mina sa kalisa kanga fintigla moko yara kon be ku nyini wala sa obiso ku unomina to hamina mali kuna funisho jabran la bago ni ne be dance kanga bi kuna funula nala mapashi wera kana mi nyoko sora shini kuna funoro kena kanga nyano tsa ma fuko bela jelen ki hakili to yela la ala ka garska san mandi ne aw bela jelema akambe